أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على موجود الذي سبب وجودي الذي لا لو ما قلت موجودا الموجود في بالكرام الموجود إلى ربي القرشي الهاشمي مكي مدني وعلى مثل ذلك أمبالما تلزارف لبغم مالكنا مالكو كان بي أبغى مشان مادي كنا كمي فايدة كنا بي أني شو أمادو سيربيني بلا جلوكو بانيكو أمادو bi fayda am kungo kono me bana fanfela la dogoni bana che bi shugamadu anna kungo ni anana yiri kabako ma chama irana abe na fam ke na la ka je ameja ame shugamadu laje amna yuru irana aname na fam ke anab se ga baraba mun kala karamadu ndeme shugamadu amni dadu lula. Assalamu alaikum rahmatullah. Assalamu alaikum Eli. Assalamu alaikum Eli. C'est là, nous sommes bébés. Abifon ne moko bébé. Yani kamara jiri la ibi salamu blanc. Jiri ubi nyana klibo ko mi adama den wo be sujudu bi alay. Suratul Rahman o dayele dore kala je. Aba jira de ka kana jiri batu jiri te alay. Akana awa ko batu ko ti alay. Akana dolo batu dolo te alay ni me danfe komi aw be chogumina bo na forati arma de bi mako minya jiri fana be do nya ni ne beme ho mami yere de na nyeji ti so jalimo mam nyeji so oh ma do be bana do ba tigimina nyebi yeledi nyebi yele doni o de bi furake ni jiri na c'est fla daljube na ni jiri fara bola ka adeje atikato ki nye kunai oyo nye dimi bane pew anye jibe jabi saga yere la toy anga bonna ni abi fonne mako nere ni ne nere mi doni fo aleka nere sa digen ni tasuma e nere jeni adigen mi bito sefla ni tuna kono adobi armade abi tunu adobi jeni ba foko kolo ni sebe sa digente digema duni nere jen digen nere buguri adigen fana ni se donala ni churona ka jiga adigen kono itisa o sengele o be funu bi bo mamunu na fo furati sorala o de oluyi bo nere flen ya ladon gresege bunyali adamade bulu garsega bunyali adama de bulu nere la do ne boke am fle o kenede ka bi fo fe mako nere o de ni ya famu nere la do na vulo haya bi boala kabo akai garsega mako sebe mais anye adama de un ka laje ka jirike ka mako nya niye ninin kera haramu ye kuma an ga jena bo abike haramu di ka jirike ka am mako nya ninin kera haramu ye o kuma na o wena alabato beke haramu ye awmulo ala kan kishi niye fenye mimi daga ko sebe dalju dobe nere la dona na dalju kelaiti fandanya ke tuguni anfle nere di korota ni la do akacha kuru war frontière la ko sebe ebo baraka mawiwa abike mawye sefla mini baraka mawye o nere la fana nyebe yiri dola o kolisole do ala sefla bi fon ne mako jamatigi sunzun ni ne jamatigi sunzun ni tara ni sunzun tula kata soro ni sunzun jiri min ka jani jiri bey u chema o furabulu nugu ni yo tige haya dobi sebe ka na ni yi ko na ibeke chekulo ebu da ibi ye benye o de dawla yiri abi fo jamatigi sunzun mamunu me client chama soro boutique la o de oluye mais ma do be olu gresege yakuba yale do olu ta don ko ala deli yere beke navulo kula olu bi navulo soro ka soro ma ala deli ke bon no nana be ma ngeni nye façon domo ale be mo la gweshida ba fo ye ma bi fenzoro ka soro ni ma navulo bara ma bi fenzoro ka soro ni ma gresege nyini o ye tadi ala ye da ka gresege badi ema eti fanda ya dobli me ibe ka ala ka deli kuna koya ala ko adi uni asiti jeblakum ayen deli mawjabi ka ala deli ni jiri doye ka ke ala to kala ke kona na bi here la sima o de sababai wa o de kanga ka ke fenye mi dagaledu abi famu o ko fe
yiri wɛrɛ bɛ yan ala an bɛ kungo kɔnɔ de i bɛ nɔ a nin de ye tumuleni ye dɔw b'a fɔ ko farakolo ka ci muso lasiritɔ m'o du mɔ sisan muso lasiritɔ n'a ye nin wuli komi kafe k'a min hali cɛw ni kɔnɔbana dɔw b'i la tugunna bani i b'a ye sa i bi kɛnɛya gɛjɛgɛjɛ muso lasiritɔ n'a bi to ka nin min a tɛ fa dumuni la o wa a bɛ fiɲɛya mais nin bɛɛ la u bi nin bɛ kɛ bidaa de ye hadamadenw hali bi an b'a ɲini hadamadenw fɛ u ka sabali fɛn dɔ ka kɛ anw bolo min mago ɲɛ anw ɲɛ n'a ma kɛ tubabu ka fɛn dama ye walahi tubabu ka furakisɛ ma kɛ nkalon ye u bɛ taa ka taa lajɛlikɛlaw da i la i cɛbakɔrɔ wɔrɔlen dalen u bɛ fɛnw da i la appareils da i la i dalen m'o la mais ka anw ka fura bɔ k'a dun k'o b'i mago dilan u ko k'o ye bidaa ye k'o ye nkalon ye ko maa se ka foyi kɛ ni ala tɛ maa se ka foyi kɛ ni ala tɛ mais i bɛ seliji minɛ i yɛrɛ ye ka t'i jɔ seligolo la i yɛrɛ ye munna i tɛ seliji minɛ i k'i sigi ko ala bɛ ɲiyɔrɔla seli kɛ maa bi fɛn kɛ ni ala tɛ na yan fɛ n bɛna jiri kabakow jira seko amadu baninko amadu fɛn dɔ t'a la i ɲɛ bɛ nin min na nin ye gbeke de ye dɔw b'a fɔ ko njɛmɛ nin ye gbeke de ye maa mun ka den yɛrɛ de bi ka banamisɛnnin cɛya den la kɔtɛ tuma bɛɛ a bɛ bana rɔ nɔrɔ in na dɔrɔn i bi to k'a bɔ k'a di a den ko n'a ye k'a ji d'a ma a b'a min n'a kɛra kolobɔ ye ɲimɔ den min fari bi don n'a fari bi kalaya nin mɔ dɔrɔn i k'a d'a ma a k'a ko k'a ji min n y'o di denbaw ma fo falaki parce que den bɛɛ y'anw denw de ye n'an ka nin kabako in yɛrɛ i la yan salamu aleykum nin de ye danga ye ni dɔw b'a fɔ mande sunsun ni dɔw b'a fɔ ko lombo o de ye nin ye mande sunsun se fula dɔw ka den dalen bisira su fɛ maakɔrɔba dɔw yɛrɛ bɛ u ja ma sigi o bɛɛ ji ka ca ani sirigɛlɛn bɛ kɛ maa minnu na se fula a yiri filɛ se fula a bi bɔ ne la nin bulu n'i y'a bulu a bulu tigɛ a bulu kuru saba n'i ye cɛ ye wali n'i ye muso ye bulu kuru naani k'a tobi k'a mɔ k'i ko n'a ye ayi kana kulusi tu o la dɛ i ko n'o ye siri min ma k'i la i yɛrɛ n'o la kali Seko Amadu ye mais Seko Amadu a labɛnnen b'i bolo wa bon a labɛnnenw bɛ ne bolo mais n bɛ ka ɲɛ u ma ala kama bi walasa u k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ tulonkɛ ko tɛ a labɛnnenw m'an bolo o de y'an se kɛnɛ in kan n'an bɛ k'a yira u la bi jiri ye kabako de ye se fila e bɛna dɛlɛ jiri dɔ kan o filɛ nin ye ni a bɛ fɔ nin ne ma ko kolokolo nin de ye kolokolo ye ale bɛ mun ni mun kɛ n'i bi to ka i ko ni nin ye se fila est ce que i bɛ kɔrɔ ni sɛgɛn ye wa n'i b'i ko ni nin ye i bɛ wɔsi i yɛrɛ ma de i sigilen i bɛ wɔsi ten o de ye nin ye a bɛ fɔ i ma kolokolo mais k'i ko n'a ye fɛn dɔw de bɛ k'ale la ale tɛ ko i kunfɛ se fila jiri ye kabako ye e bɛ jiri min kɔrɔ i ɲɛ tɛ nin na nin de tɛ si ye nin tɛ siladɔn yan se fila siladɔn de filɛ siladɔn mɔgɔ maa bɛ ko nin ye ka dɛbɛli dɔ bɛ yen n'i y'o k'a la masa solomana nasira dɔ bɛ yen o de kan ka sɛbɛn ka kɛ nin na se fila n'o kɛra fiyewu o de ye nin ye ta o bɛ bɔ siladɔn de la c'est à dire k'a fɔ aw ye jiri kabako don mais a ma ban e ka tugu ne kɔ ka na yan bani n'i kɔ Seko n bɛna kabako dɔ yira i la yan ani Seko Amadu Siribe Baninko Amadu an bɛ tu kɔnɔ bi min ye fayida kɛnɛ ye se fila bi an nana kɛ tu kɔnɔ subamɔgɔw ye jɔn sɛgɛ subaw ye jɔn sɛgɛ sigiɲɔgɔnjuguw ye jɔn sɛgɛ ayiwa densaya ani jakoya tɔgɔ tiɲɛ banamisɛnninw o digira du jumɛn na nin yiri in tɔgɔ de ye ko ndɔnkɛ ni nin ye ndɔnkɛ ye ni suramɔgɔw ye nin ye n'o ye subaw ye u b'a n'u y'a ladɔn ye dɔrɔn u b'a kari k'a fili walasa e kan'a ye dɛ e min b'a si dɔn Seko Amadu filɛ k'a fɔ ni e y'a ye k'a kari o tuma na u ɲɛna e bɛna taa n'a ye kodɔnbaa dɔ fɛ o ka baara k'a la sisan o bɛ subaw ta tiɲɛ n'i ye nin ladɔn sɔrɔ dɛbɛli dɔ bɛ k'a la o yiri fila de don a filanan ye jumɛn ye a bɛ fɔ o de ma ko ngoli n'o baara la sisan i b'a jɛni n'i y'a jɛni i ka so a furamugunin n'i y'a jɛni i ka so ɲɛfilatigi tɛ se ka don i ka so tuguni suramɔgɔ tɛ se ka don suba tɛ se ka don o de bɛ bɔ nin jiri in na ne yɛrɛ kɛlen bɛ ka labɛn ze k'a caman bila mulu ye a muguba bɛ n bolo o furamugu sirinin kelen pe yen se fila n'i y'o fɛn k'a wusu tasuma rɔ i ka so a bɛɛ ka fisa i k'i ko n'a ye n'i kora n'a ye kaba dɛbɛli banna a bɛ fɔ nin ma ko ndɔnkɛ mais baara ma ba yiri la na yan fɛ se fila i bɛ nin dɔn wa
a bi fɔ nin ma ko ndɛrɛni dɔw b'a fɔ kilɛni dɔw b'a fɔ tɛrɛni nin de ye tɛrɛni ye kɔnɔrɔ joli hali n'a bi nin fa kɔnɔrɔ joli bɛ nin fa m'o du mo ala kama nin fara sagwa fara o fila ɲagamilen ka to k'a tobi k'a ji min hali ni kɔnɔrɔ joli bɛ nin fa ala ka saya kɔfɛ o saya kelen ma bɔ bilen ni ne bi wele ko ndɛrɛni min di amo fu falaki adamadenw ka nin da u ka dugawu kɛ Seko Amadu ye n ko yiri ye kabako ye e ka na yan fɛ tan de mi ko Seko an bɛ yɔrɔ min na an bɛ bana dogo ani sidoba cɛ kungo kɔnɔ an bɔra fɔ bana sunkɔrɔ an b'o kungo gele de kɔnɔ sisan a 200 kilomètres entre Bamako a Buguni an bɛ yɔrɔ min yɛrɛ la an bɛ Buguni kɔfɛ parce que an bɛ Buguni ni Banikɔ cɛ sisan de an bɔra fɔ Bafin dala nin yiri in lajɛ a bi fɔ ne ma ko ngaro n'i ye nin ladon sɔrɔ nin bɛ gɛrɛsɛgɛ di adamaden ma baaralen nin ye dalijuw de ye bari nafolo hayaw de bɛ dilan ninnu na nin de ye ngaro ye nin bɛ maa kɛ fɛn ye ala ka fɛn ye o de ko don n'o tɛ maa tɛ se ka maa kɛ fɛn ye ala kɔfɛ koyi mais ala de ye daliju dɔw di o de bɛ k'a la o de b'a jira an b'a fɔ a bɛ maa kɛ fɛn ye bari nin jira la de nin bɛ k'a la ni nin kɛra la dɔrɔn baara banna nin de ye ngaro ye wa ni ngaro in filɛ muso o muso k'a ka tin fana ka gɛlɛ min'o di diɲɛ musow ma fu falaki u k'o ta ni muso sera kalo 8 kalo 7 kalo 9 jigi kumaw la i bɛ taa nin de sa sugu la a kuru a bolo kurulen ninnu ka taa tobi k'a mɔ k'i min na i t'i fa dumuni la bilen i na tin kɛ ka bala i yɛrɛ la ala ye nin dɔnni d'an ma n'i y'o di maaw ma diɲɛ na fu o tuma na Sefula e ka na yan fɛ an na da la ka fɔ de jiri ye dɔnni di i bɛ nin dɔn nin de ye baro ye i m'a deli ye a den tɛ nin ye ɲɛ b'a la n ti baga mɔ k'a den kari bari jiri filɛ hakɛ bɛ jiri la a den ti kari ten n'i y'a kari sa a bɛ ɲɛji bɔ o bɛ ɲɛji min bɔ jurumu bɛ nin bɛɛ la nin de ye baro ye ɔhɔn kɔnɔdimi dɔ bɛ kɛ a bɛ kɔnɔdimi min ŋelen hadamaden la ɔ a kisɛ min filɛ a baara de bɛ kɛ in na o baaralen dɔ bɛ n bolo so ni ala sɔnna Seko Amadu o ye maaw ta ye o bila m'u ɲɛ ye kɔnɔdimi gɛlɛnw hakilima min mana se i b'o sɔrɔ o tuma na e ka na yan fɛ halisa an bɛ dɛbɛli cɛ ma Sefula ni a bɛ fɔ nin ma ko nbure nin de ye cɛnbure ye ɔhɔ ɲɛ b'a la nin de ye cɛnbure ye Sefula n'i y'i ko ni nin ye kɔrɔtɛtigi dɛbɛlijugu kolo i b'a kalama n'i kora ni nin ye dɛbɛli dɔ bɛ k'a la Seko Amadu fɛ a daga n'i y'i ko n'a ye hali n'i yɛlɛla di la ka di fiyɛ gonga kɔnɔ o di kelen b'i fo i y'a faamu ni diden kelen nana ka na sigi la ka wuli n'a taara don diden tusu cɛ la olu bɛ wuli ka o diden tusu bɛ fo o baara in ne bi kɛ nin na i y'a faamu wala maa dɔw bɛ yen fanga tɛ kɛ u la kulusi jalagɛsi a bɛ bɔ yan de ni ne ye cɛnbure ye ni a labɛnnen don ye o bɛ molo ye an k'o to gundo la Sefula na yan fɛ salamu alaikum Sefula a bɛ fɔ ne ma ko njimi jama dɔw b'a fɔ ko sama nɛrɛ i bɛ nin dɔn nin de ye sama nɛrɛ ye Sefula ne ye n kali diɲɛ k'a fɔ kɔnɔrɔbana gɛlɛman fɛn o fɛn a fura bɛ Seko Amadu bolo bilahi a daliju bɛ n bolo ala b'a dɔn ala de y'a di yan maa min e dara a la e ma da a la ni nin fura bɔra n'i y'a min kɔnɔrɔbana cɔ n'i y'a bɔ i ye o y'i ka kɔnɔrɔbana o y'a gɛnnen ye fo n'a sɔrɔ ala ka saya ta don n'ala ka saya ta don o fura tɛ n bolo ɔ mɛ bana min k'a b'i nɛ i ɲɛ gan n'i y'a bɔ in na kɔnɔrɔbana fɛn o fɛn n'i y'a baara kɛ in na i tilara maliyɛnw don dɔ bɛ na t'i kɛ nin ka sisan k'o ye bulu tigɛ ka t'o tobi k'o min e t'a dɔn o tɛ e bɛna taa fara de guwan wa o tɛ e bɛ taa gili bɔ wa o tɛ gɛrɛ Seko Amadu la ala de y'a gundo di yan Sefula
nin de ye cangara ye cangara se fila cangara ye façon fila ye ɲɛtɛ na a bɛ fɔ de ma ko cangarajɛ nin bulu maa min mi co ka nin bulu tigɛ muso min mi nin tigɛ k'o don a ka dɔgɔsiri kɔrɔ ka taa cɛ ka du kɔnɔ tuma bɛɛ i cɛ gɛrɛsɛgɛ bɛɛ sira a ti foyi sɔrɔ a ka so kɔnɔ o ye nin ye a b'a farati o la Allahu akbar e karo ye nin ye cangara façon dɔ ye mais a bɛ fɔ de ma ko kɔtɔrɔ n m'a fɔ kɔdɔrɔ dɛ n ko kɔtɔrɔ nin de y'o ye n'i ye taa bulu jalen la a bɛ kari kaw den dɔw bɛ magaya ten fagati k'a la a kolo de bɛ gɛlɛya ni jiri min ye n'a baara bɛ k'a la nin de don den dɔw bɛ a kunkolo kan tɛ se kunkolo kɔrɔ a dɛbɛli bɛ kɛ yiri min na nin de don a dɛbɛli bɛ Cheikh Amadu bolo mais kana tobi k'a ko ten dɛ o tɛ fɛn wɛrɛ bɛ k'a la e ka na yan fɛ sen fila a jinɛ ni mɔgɔ a bɛ fɔ nin de ma ko bakɔrɔnpeku min ladɔ fɔra Cheikh Amadu fɛ don dɔ k'a bɛ maa kɛ fɛn ye ala ka fɛn ye kɔnɔna na bari ala ye gɛrɛsɛgɛ min d'i ma i bɛ se ka k'o de ye mais min tɛ yen ka kɔrɔ o tɛ se ka ɲa ni gɛrɛsɛgɛ bɛ maa min fɛ ka kɔrɔ de ko don o bɛ yen o tuma ne ye bakɔrɔnpeku ye nin ladɔn ni nin baara la i ye nafolo nɔfɛ i ka fantanya banna ne y'a fɔ adamadenw ye maaw bɛ ka tulo kɛ ko la ko in bɛɛ bɛ kɛnɛ kan sogo sɛbɛ yiri bɛ se ka maa kɛ fɛn wa jiri bɛ maa kɛ fɛn ye o tuma na jiri bɛ maa kɛ fɛn ye kɛ kɔngɔ b'i la jiriden tɛ n'i y'a dun i bɛ fa o yɔrɔ bɛɛ wa ka giiri ka taa n'i yɛrɛ ye yan o tuma o sera k'o kɛ jiri bɛ maa kɛ fɛn ye kɛ o ye wajibi de ye o gɛrɛsɛgɛ don jiri ye gɛrɛsɛgɛ ye jiri ye fɛn min ye i b'a dɔn ko jiri ye ji nɔnɔ de ye ji min bɛ bɔ sankolo la a jigilen dugukolo rɔ o sɛmɛ n'o nɔnɔ n'o gɛrɛsɛgɛ o de ye jiri ye o bɛ falen jiri de ye ani bin bin yɛrɛ bɛ maa kɛ fɛn ye sefu la na i n'a ye o sefu la an filɛ nin jiri min kɔrɔ nin ye nɔgɔ ye dɔw b'a fɔ ko gulɔ nɔgɔ o de ye nin ye a busa ka fari busa bɛɛ ye nin a busa ka fari busa bɛɛ ye nin nɔgɔfin bɛ yen nɔgɔ bilen bɛ yen dɛbɛli dɔ bɛ kɛ nin na siri ma n'i minɛ cogo o cogo se fila n'i y'i ko na i ka siri bi ban o dɛbɛli bɛ Cheikh Amadu bolo ala e bɛ nin yiri in dɔn wa ayi tile kun a y'a fɔ tile kun nin jiri a ladɔn t'i yira maa la a bɛ fɔ nin ne ma ko n daba tun b'a filɛ nin ye a ladɔn n'i y'i bolo siɲɛ la maa minnu bɛ yen n'u bɛ jiri ko sɔsɔ n'anw y'u sɔrɔ don k'u nɛgɛ ka taa kungo kɔnɔ i bɛ taa nin ladɔn yira a la i tɛ sɔn a ka sa dɛ n'a banana n'a bɛna sa i bɛ sɔrɔ k'a kɛnɛya nin ladɔn n'i bɛ a yira mɔgɔ la o tuma na o b'a sɔrɔ salamu aleykum wala n fori la n'i bɛ nin ladɔn yira mɔgɔ la ne b'a kɛ nin cogo rɔ ka n bolo fa furabulu la k'a f'i ye ni n sera yiri mɔ n'i ye furabulu bɔ a kan o tuma o de ko don n'a min na nin cogo rɔ n bɛna kɛ tan o tuma n'o kɛra e b'i kun kɔrɔta i b'a ladɔn ye n'i y'i bolo sin nin na k'a ladɔn filɛ maa min b'a lajɛ i y'a tigi bo kɔrɔti la a bɛ sa donc yiri in ladɔn de b'o kɛ a bɛ fɔ nin de ma ko n daba kuma dɛbɛli bɛ nin na n'i y'i ko n'a ye dajugu fɔbajugu o de kama ne b'o fɔ maliyɛnw ɲɛna n k'u dege kuma ɲuman fɔ la minnu kɛn bɛ bi n'u ti ala dɔn f'u bɛ t'u sigi ka cɛwcɛwkanw fɔ dɔnnibaw ma n k'u farati yiri dɔw bɛ yen ni maa kora a la n'i faratila kumajugu fɔ la a ma ala b'i halaki de donc nin yiri suguw de b'a kɛ a bɛ fɔ nin ne ma n daba kuma n'i ko na ɲara a kisɛ a delen kolo n'u y'a dun n'i y'a kolo kɛru n'a taara gɛsi mɔgɔ ten na a tɛ mana kuru dɔrɔn o y'a tigi bonnen de ye i y'a faamu wa o y'a tigi bonnen de ye donc k'a fɔ aw ye alhamdulilayi nin de ye bonni yiri yɛrɛ de ye n'a bɛ fɔ n daba kuma o de ye nin ye tan donc maaw k'u farati n daba kuma de filɛ i kɔrɔ bon nin filɛ dɛbɛli dɔ fana bɛ kɛ yen na n'o ye darakɔrɔti ye o b'i dilan yen ne la darakɔrɔti a kulusi bi ne da mais ne tɛna kulusi tu n'a tura sa dɔw b'u ka baarajugu bɛɛ kɛ o de ye ka maaw mako sa a jiri n'i nana k'a tigɛ dɛbɛli dɔ bɛ t'a la n'i y'a kulusi tu k'a bere in tigɛ i bɛ t'i jɔ jalasun kɔrɔn fɛ k'i ɲɛ datugu k'a bere keru ka don n'i ɲɛ dayɛlɛ jiribulu minnu bɛ bɔ minnu dabirila o de y'a jiri yɛrɛ ye minnu dayɛlɛla o de y'a lakari ye
n'i y'a dabirile ninnu baara k'a dɛbɛli to a la n'i ye a kɛ ka i da ko a furamugu k'i da ni maa min y'i tɔɔrɔ wali k'i dɔgɔya hali telefɔni na i b'a wele k'a fɔ karisa n'i ma to min bolo su i ɲɛ la n'i y'o fɔ a ma n'a y'o mɛn a tulo la o y'a ta tiɲɛnen ye a bi sasa de fiɲɛjɔya kɔnɔ o y'a bonnen de a bɛ fɔ o ma darakɔrɔti hali n'a bɛ Amérique i b'a wele telefɔni na k'a fɔ a ma karisa n'i ma to min bolo su i ɲɛ la n'a y'o mɛn ka ban a ta tiɲɛna o y'a ɲɛ fila cilen ye o tuma n'a fiyɛla yiri min furabulu min dayɛlɛlen don o de y'a lakari ye n'a nana deli i bɛ se k'a mugu in nɔ kɛ ji la a k'i ɲɛ ko n'a a bɛ kɛnɛya n'a min deli a bɛ sa fiɲɛjɔya kɔnɔ dɔ ye maalankolon kunbɛn yɔrɔ dɔ ye nin ye ni maa min y'i dɔgɔya i b'u ka nimoro mara diɲɛ don ka ca ni ala ye lemaniya d'i ma i b'a to ala ma ni ala ma lemaniya d'i ma maa kunda dɔw bɛ yen fo k'olu ladilan de o tuma o bɛ dilan ni nin fɛnw de ye na yan fɛ ne y'a fɔ diɲɛ bɛɛ ye salamu aleykum magari la ne y'a fɔ diɲɛ bɛɛ ye n ko nɛgɛso bɛ kɔli ni yiri min ye a bɛ fɔ o de ma ko pɔpɔ ɔhɔ a yiri filɛ nin ye a kisɛ tɛ nin ye ale bɛ dun se fila o de ka di nɛgɛso de tun bɛ kɔli ni nin ye fɔlɔ a bɛ fɔ nin ma ko pɔpɔ dɔw b'a fɔ ko gwɛn o gwɛnji o de ye nin ye nin gili de bɛ bɔ ne y'a f'u ye n ko min maa daga dɔ don n'i ɲɛ kora n'a ye i bɛ sa ka kɔrɔ ka sa i ɲɛ tɛ fiyɛ n'i y'i ka denbaya ko n'a ye fiɲɛ dɔ tɛ bɔ i ka du kɔnɔ yiri in de ko don ni ne ye pɔpɔ ye a kisɛ filɛ a kurulama filɛ mɛ a mɔlen yɛrɛ filɛ i m'a ɲɛ k'a kari k'a dun ni ne ye pɔpɔ ye. mɛ seko sisan i ko maa min ɲɛ mana ko a ɲɛ tɛ fiyɛ an y'a maa caman bɛ yen an fa n'an ba la u ɲɛ tɛ sɔn est ce que n'olu sera ma n'o a bɛ se ka. a daga n'i sera a gili a daga bi do de k'a d'i ma n'o kɛra n'a ka di ye hali n'a i ɲɛ bi sɔn i ka du u k'u ɲɛ ko n'a ye maa t'a bɔ yɔrɔ dɔ dɛ fiɲɛdɔya bɔ yɔrɔ dɔ dɛ n'i ka du i ɲɛ ko ni daga in ye i bɛ kɔrɔ ka sa maa kelen tɛ fiyɛ i ka du kɔnɔ o de ye nin ye a bɛ fɔ nin ma ko pɔpɔ nɛgɛso bɛ kɔli ni nin de ye n'i y'a kɔri ta a bɛ ji jɛman bɔ i yɛrɛ ɲɛ b'a la n'ale kɔrɔla ta dɔrɔn ale bɛ gɛn bɔ a bɛ ji jɛman bɔ o tuma o tun bɛ nɛgɛso kɔli ni fɛn min ye nin de don a bɛ faamu. a faamuna. Salamu alaikum. Sen fila a bɛ fɔ nin ne ma ko zɛrɛ nin jɛ jatigi fa yiri. zɛrɛ nin jɛ jatigi fa yiri. kosɛbɛ. ale bɛ mun ni mun kɛ. nin yiri in bɛ fɛlɛ yɔrɔ o yɔrɔ a b'i sigi yiri dɔ kunjɛ mɔ ka fili. ni adamadenw n'i kɛra yɔrɔ o yɔrɔ n'ale karila a bɛ ji jɛman bɔ tan de i m'a ye. i m'a ye maga kɛra a bulu la dɔrɔn i ma ji tɔni dɔ ye. ni ne ye jiri gɛnma ye ni dugale ani zɛrɛninjɛ ani torojɛ tɛnɛnɛw ka jiri de bi bɔ nin de la. maa min bangena tɛnɛ. kosɛbɛ mɛ ni tɛnɛnɛw ɲɛ mɛ u bɛ taa nin kari k'u ko n'a ye ten a t'e mago ɲɛ ten dɛ fɛn wɛrɛw de bɛ sɛbɛn a kɔrɔ tɛnɛ haya bɛ yen o ni maa min ko ko tawhidu k'a ye tawhidu yira maaw la an bɛ tawhidu yira mɔgɔw la tawhidu bi tɛmɛ ka ala dɔn ala tɔgɔ ka a bɔ k'i ko n'a ye tawhidu da t'o ye. a dan ye. k'i ka ala bato kɛ e ma sɔnni kɛ i ma sɛfa ka yiri la i ma woro tu yiri kan tawhidu da tɛ ka da ala la ala tɔgɔ k'a kɛ yiri la ka k'i ko n'a ye a ye mago ɲɛ ye o tɛ tawhidu da ye. nin jiri tɛnɛnɛw ka yiri bi bɔ a la tɛnɛnɛw da o bila a kɛrɛfɛ nin jiri in kelen n'i y'a ye k'i tɔɔrɔ b'a ka kabila kɔnɔ walima i tɔɔrɔlen don i jɔyɔrɔ la e kɛra minisiri ye i yɛrɛ kɛra faamaba ye i ye jalatigi ye walima e bɛ jɔyɔrɔ dɔ la u kɛn bɛ k'i tɔɔrɔ dɛbɛli dɔ bɛ yen haya dɔ bɛ kɛ a haya bi sɛbɛn ka bɔ alikuranɛ kɔnɔ n'a dɛbɛli kɛra k'a kɛ na n'i y'i ko n'a ye ni maa o maa y'i juguya o t'i ŋaniya bi segin a yɛrɛ ma e kana juguya kɛ dɛ e b'u to yen sa de min mana i juguya o ŋaniya bi segin a yɛrɛ ma o tuma na o yiri in de ye nin ye a bɛ fɔ nin ma zɛrɛninjɛ jatigi fa jiri nin ni jiri tɔw man kan dɛ a bɛ faamu nin ye zɛrɛninjɛ jatigi fa yiri o tuma e kana yan fɛ. ani sɔgɔ amadu siribe baniga amadu. e ɲɛ bɛ nin na. kabako yiri yɛrɛ sɔgɔ. nin kabako ka bon. se fila kabako bɛ jiri in na ni
e ɲɛ bɛ jiri in cogo la ɲɛ b'a la bana dɔ bɛ kɛ maaw la u b'a fɔ ko da a bɛ faamu wa ale tigi kɔni n'a ye yɔrɔ min siɲɛ o ŋɛɲɛ bi ba kura wɛrɛ bɛ bɔ ni kurunin in cira n'o ji sera yɔrɔ min dɔ wɛrɛ bi bɔ se fila n'a tigi ni nin baara la k'i ko n'a ye a bi baara misigo kɛnɛ b'a la fɛn saba bɛɛ bɛ o bi fara nin kan n'a dɛbɛli kɛla n'a y'i ko n'a ye a ka farigan banna o de ye nin ye ɲɛ bɛ nin jiri in na tan nin ye jiri kabakoma ye o ye kelen ye dɛbɛli dɔ bɛ kɛ jiri in na nin jiri in bɛ maa mago ɲa ka kɛnɛyali kɛ mɛ nin jiri kelen in bɛ tila ka adamaden ta tiɲɛ tuguni cogo di dɛbɛli dɔ de bɛ kɛ in na Seyifu la o dɛbɛli man ɲi o dɛbɛli man ɲi n'i y'a labɛn i b'a k'i da maa dɔw bɛ yen i b'a dɔn o malo ka dɔgɔ kumakolon fɔ n'u y'o fɔ o tuma na i b'a f'a ma ko n bugɔ n'a ye kelen fɔ i b'a f'a ye n filɛ i kɔrɔ n'a y'a tɛgɛ bɔ k'a b'a fɔ yɛrɛ i b'i daji to a kan a ka ko bannen i ɲɛ bɛ jiri in na wa a tigi b'i kɛ tan de awɔ koli yiri t'o la dɛ wa ala y'i labila o tigi kɔni ala y'o labila na yafɛ se fila ni ne y'an ye banakungo kɔnɔ yiri min filɛ n'an kun n'an b'a kan an bolo ti nin turu sɔrɔ dɛ dɔ bɛ duguma a bɛ fɔ ne ma ko ɲama nin ye ɲama ye maa dɔw bi siri ka gɛrɛsɛgɛ yɛrɛ ban ala aw minnu ye nafolo sɔrɔ n'aw ma ala deli k'a la a bɛ ala barika da mɛ kana kɛ bakilo ye kana kɛ hasidi ye maa tɔw ma a ɲɛɲini na ala bɛ gɛrɛsɛgɛ de d'e ma e m'a ɲɛɲini o diyara ala ye fa alu lima yuridu min mana ala jɛ a b'o kɛ mɛ ala ko man kana yuridu lizata falilahi lizatu jami'an n'aw bɛ fɛn min ɲini a y'a ɲini ni ala la a bɛɛ tigi ye ni ala ye ala ye min sɔn k'a sɔrɔ e ma yiri ko e ma nasi ko ala barika da ni ala ka hinɛ ye mɛ ala ye daliju minnu di ko maaw k'o kɛ n'i y'o sabute ala fana b'i don jahanɛmɛ kɔnɔ ni ne ye tawhidu yɛrɛ dɔ ye ala dɔn yɛrɛ dɛ ka da la ko ala tɔgɔ yɛrɛ bɛ se fɛn dɔ kɛ k'a sɔrɔ i ma ala ye ala zayitu ka da o la o ye ala dɔn dɔ ye maa o maa ma da o la e tɛ se ka da ala la ko lahara bɛ yen i bɛ se ka da la k'a kɔni ye nafolo d'e ma k'e ye jagokɛla ye ɔ n'i ka jagokɛ o n'i ka ala danaya dan'o ma hali tɛ kana bange nin ye ala dɔn dɔ de ye nin bɛ bana furakɛ a ka ca mɛ gɛrɛsɛgɛ yɛrɛ bannen nin natugulen tan e m'a ye wa a ɲɛyɛlɛbali de t'o ya e ma nin ye nin fitinin filɛ a pɛrɛn tɛ fɔlɔ e m'a dɔn ye nin a bɛ fɔ nin ma ko ɲamaden dayɛlɛbali daliju dɔ bɛ yen n'a bi sɛbɛn arabadon azizu dayani wali kiramu la hadadu dɔ bɛ nin na n'a sɛbɛnna i k'i ko n'a ye gɛrɛsɛgɛ datugu o gɛrɛsɛgɛ datugu maa ka ye o y'a dayɛlɛlen ye n'i bɛ tɔɔrɔ o tɔɔrɔ kɔnɔ o y'o bannen ye i bɛ maa o maa ye diɲɛ na k'a ti da ala deli yɛrɛ la da la a bɛ ka min dɔw joli la o commerçantbaw bɛ yen jamanaw kɔnɔ an yɛrɛ fɛ yan jamana wɛrɛw la kongow ni gabɔnw falen b'o dɔw la u bɛ siniwaw soɲa k'u ka nafolo soɲa baarakɛla minnu b'u bolo u tɔɲɔgɔn bɛ fɔ a da fana mɛ olu ye hɛrɛ sɔrɔ olu bɛ dɔnni dɔgɔya u b'a dɔnni kɛ fu de ye parce que ale ma ala deli a la ala y'a cɛ ka d'ale ma mɛ summa latusaluna yawma izin an naimi i bɛ nɛɛmɛ o nɛɛmɛ du diɲɛ na ala b'i ɲininka a bɛɛ la Seku Amadu de filɛ ala ye dɔnni mun kalifa an bɛ ka k'o yira ala ka jɔnw de la ne ye min kɛ sisan bɛɛ b'a dɔn a kado ani min bɛ gundo la kado cɛyara gundo ye dɛ an ye kado de di maaw ma ɔ mɛ nin t'a bannen ye halisa mɔgɔw a ye na ne nɔfɛ a bɛ fɔ ne ma ko jila sonkalani nin ye jila sonkalani ye nin ladɔn de ye masaya yɛrɛ nin ye masaya yiri de ye nin ladɔn Seku Amadu b'o de baara k'a di ala ka jɔnw ma a filɛ nin ye masaya yiri de bɛ bɔ in na mɛ a ma ban na yan fɛ se fila i bɛ nin dɔn a bɛ fɔ ne ma ko nabara bocɛla nabara bocɛla o de ye nin ye den taama fura bɛ bɔ nin de la Seku Amadu b'o dɔn kosɛbɛ ni den bɛnna n'a tɛ taama a bɛ bɔ nin de la
n'a kura n'a ye dɔrɔn a den bi taama bon ni min filɛ o kɛrɛfɛ a bi fɔ de ma ko baka kɔɔri dɔw b'a fɔ tona kɔɔri ni wallahi nagasibana bi dɔw minɛ kɔnɔbanaw kɔnɔw bi kulu ni n'a tigi ni y'a baara ye dɔrɔn a ka bana bada o de ye nin ye c'est à dire que mɔgɔw k'a dɔn dɔrɔn kow bɛ yen dugukolo nɔnɔ ani dugukolo sɛmɛ o de ye nin ye ta yiri min don anw m'a turu dɔ de don ala y'a d'an ma an bɛ mɔgɔw mako ɲɛ n'a ye baninko amadu n bɛ mun y'a kɔnɔ bi k'a yira mɔgɔw la ka mɔgɔw k'u mako ɲɛ n'a ye dɔw b'a la hali n'u ma se ne ma ye k'u mako ɲɛ n'a ye 16 ans nyaro ndella k'a fɔ n ko diɲɛ ka nin bɔ k'u ko n'a ye nyaro ni tilema bɔra jiri min bulu n'a bulu man bon mais a bɛ poussière ta ka tɛmɛ yiri bɛɛ kan o de y'ale ye ale de bɛ ɲama jugu bɛɛ kunbɛn ala mana ɲamaw ci ala bɛ lakari de jira a ka jɔnw na ala tɛ sɔn k'a ka jɔnw bila tasuma la donc min bɛ ɲamaw kunbɛn nin don ne la k'a fɔ n k'u k'a ko n ko kasara bɛ na depuis coronavirus ko ma daminɛ o jiri in de ye nin ye nin de ye sinzan ye san daminɛ la i bɛ nin tobi k'a mɔ k'i n'i ka denbaya ko n'a ye kana kulusi to a la dɛ Cheikh Amadu y'o ji diɲɛ mɔ i k'i n'i ka denbaya ko n'a ye n'o kɛra i na bɔ sama sen furancɛ La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. A bi fɔ ne ma ko gele. Gele. Maa dɔ bɛ ale bi nafolo ɲini k'a ɲini mais a b'a bɛɛ cɛ k'a di hadamadenw ma ale yɛrɛ tɛ se ka mago ɲɛ a yɛrɛ ye. A bɛ wari sɔrɔ dɔrɔn a b'a bɛ nin o ale baara de bi kɛ in na nga bakilu maa min di ala sɔ ka kɔrɔ n'o tigi nana nin kɛ ko k'a tɛgɛ wusu n'o ye o tɛgɛ laban tɛna kɛ bamakolo ye maa ko dɔn maa min bolo nafolo ti mago ɲɛ ale de b'a bɛɛ di maaw ma a bɛ wari sɔrɔ dɔrɔn a bɛ perese k'a ni i b'a fɔ wari b'a ŋɛɲɛ de o dɛbɛli de bi kɛ in na i b'i tɛgɛ wusu n'a ye i ka nafolo bi sigi i bolo i b'a cɛni min kɛ k'a cɛ k'a di adamadenw ma a bɛ fɔ ɲumanya ka kɛ o mais cɛni dɔ bɛ o ɲumanya ye o cɛni ɲumanya dɔ bɛ o ni cɛni ka surun maa dɔ bɛ taa sigi ten a bɛ sin ka 1000 bɔ ten ka maaw wele ten a ye ninnu sariwe a tɛ kɛ ala kɔrɔ dɔw yɛrɛ ta bɛ taa kɛ bulɔmi yɔrɔw la o tuma na fɛn min bɛ k'a tigi bolo wusu nin de don n'a bolo wusula nin ye pewu a sawa a labɛnnen bɛ yen a labɛnnen bɛ yen ni ala sɔnna la ko nɔgɔ bilen nin y'a sunba de ye siri yɛrɛ bɛ tigɛ dɛbɛli min dilanlen don ni siri bi tigɛla ye nin de don ɔ nin ye nɔnɔ bilen de ye awɔ min o dilanlen bɛ yen n'a bi baara nin de don a fɔra i ye ko ɲamaden dayɛlɛbali nin t'a dayɛlɛlenw ye voilà ɔ tuma dayɛlɛbali sisan nin de don se fila nin don ɲamaden dayɛlɛbali filɛ nin ye ni a baara la n y'o de fɔ a sɛbɛnni in ka k'a la ka bɔ Azizu Dayani kɔnɔ n'i y'i ko n'a ye siri banna o de ye nin ye tan nka a ma ban ɲɛ bɛ yirisun dɔ la nka dɔ wɛrɛ bɛ yan fɛ yan ɲɛ bɛ na se fila a bɛ fɔ de ma ko wɔlɔjɛ nin de ye wɔlɔjɛ ye wala gɛrɛsɛgɛ nɔgɔlen a bɛ nin da dɔrɔn a kɛra i k'i ko n'a ye kana kulusi to yen na n'i y'i ko n'a ye gɛrɛsɛgɛ bɛ dayɛlɛ ɔ n ye nin de f'i ye n ko mandi sunsun o de ye nin ye dɔw ko lomolomo surɔmɔw ka kow la ɔ tuma na nin y'o ko yiri de ye n'i ka den bi siran voilà a b'i faamu de a faamuyara o c'est fila bon c'est fila a bɛ fɔ nin ne ma ko nkunjɛ yala diɲɛ jiri fɔlɔ fila don diɲɛ jiri fɔlɔ ani jiri laban adamadenw filɛ jiri dɔ bɛ yen hali bamanandomigi tɛ sa la mais o jiri ma bɔ Japon ka na a bɛ jirini minnu matilatɔni ma ɲi bamanandomigi ka gosili kɔfɛ Hiroshima Nagasaki a ye yiri bɛɛ fa yiri min tora balora a de kɛra o ye o mais anw ka jiriw yan n'i ye nin minɛ tan dɔw bɛ yen u b'u nɛn kɛ ka nin nɔgɔya k'a sɔrɔ i b'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ ba ka denko gɛlɛyara u taara dɔnnibaaw fɛ yen u ye ala wele u ye
dɔnnibaw ye ala de deli ala y'u sɔn den na o den kɛlen jamana sɔrɔ ka nafolo dɔ sɔrɔ o b'a fɔ jiri tɛ tiɲɛ daliju tɛ tiɲɛ daliju tɛ tiɲɛ i t'i nɛn minɛ wa i wolola k'a sɔrɔ yan an bɛ koni na yan i wolola k'a sɔrɔ musokɔrɔbaw bɛ denw taama ni yiriw ye yan nin de ye diɲɛ jiri fɔlɔ ye n'a bɛ fɔ min ma ko nkunjɛ ni nkunjɛ in dawula b'i daya di dawula wa jiri b'i daya di mugufura don o kɔfɛ maa min farikolo tɛ sɔn a bɛ dilanli kɛ o la o kɔfɛ kurukuru min bɛ bɔ ale la masaya fura bɛ bɔ o la o kɔfɛ a yɛrɛ furabulu in bɛ tigɛ k'a dɛbɛli dɔ k'a la k'a d'i ma jumasu i bɛ taa kɛ ka gosili i ka so gosi k'a bɔ i ka so a bulu bɔlen bɛ si i ka du kɔnɔ ni dugu jɛra i ta y'o hɛrɛ ye o y'i ka nafolo ko nɔgɔyalen nafolo haya yɛrɛ dɔ don k'a sɔrɔ i ma ko n'a ye a b'o dilan Sogamado e b'o baara kɛ maa ne b'o kɛ maaw ye o se fila ne bɛ nin baara kɛ maaw ye mais ko b'a bɛ masaya kɛ ni maa min fɛrɛ siri ma kosɛbɛ o bɛ dilan n'a ye fanga ɲininaw o bɛ dilan n'a ye o ye kelen ye dawula dɛbɛli dɔ bɛ kɛ nin na a bɛ dilan k'a kɛ situlu la n'i munna n'a ye kaban i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'i yɛlɛla maaw bɛ k'i fɛ o bɛ dilan nin de ye dɔnkilidalaw de b'o kɛ o tuma na o kɔfɛ k'a jira i la an bɛ ko in kunjɛ ni min ye masa solomana turabuden dɔ bɛ yen ko masa solomana n'i b'a fɛ ka lajɛli kɛ maa o maa ka ko la kiri de b'i ni maa cɛ sini walima ko dɔ b'i n'a cɛ i b'a fɛ k'i k'a kan i bɛ turabuden ci n'o ye masa solomana ye komi ne y'a f'u ye n ko turabu ko ninnu anw tɛ filɛli kɛ turabu la bari n'i ma tiɲɛ ye min kɔnɔ i b'o to yen o t'i ta ye minnu ye tiɲɛ y'a kɔnɔ u k'a baara mɛ ne ma tiɲɛ y'o la komi ne ta ala ye min yira n dalen la n b'o de baara turabuden solomana a bi ci de kun kelen k'a fila solo fila ku kelen o de ye solomana ye masaya so don n'i y'o ci papiye kɔnɔ k'a kɔnɔ bonya i ni maa min bɛ kari ɲɔgɔn na i b'o tɔgɔ don a kɔnɔ sini ne b'a fɛ k'an kɛ karisa kan n bɛna dɔn ni ne bɛ s'a la ni n bɛ s'a la n bɛ taa nin don tonso rɔ bubaga sɔrɔ bubaw b'a ɲimi ni ne tɛ s'a la u b'a to yen o tuma i bɛ t'o sɛbɛnden kuru ka t'o don bubaga sɔrɔ n'i y'a sɔrɔ sɔgɔma bubaw ye a papiye ɲimi i k'a tigi kan e bɛ s'a la ni kiri b'i n'u cɛ e bɛ s'a la n y'o di diɲɛ ma o kɔfɛ n'i y'a sɔrɔ bubagaw ma se ka papiye ɲimi ka n'i k'a tigi kan dɛ n'i y'i k'a kan i malo b'a la ni kiri don dɔrɔn wa i fana bɛ cɔrɔ Sogo yan'an ka bɔ kɔnɔ n'i y'a ye jamana lajɛ sisan maa caman bɛ ɲɔgɔn sama na dugukolo ko la n'u ser'o ma o furaw bɛ yen wa o dɛbɛliw bɛ yen o minnu ɲɛna ala fɛ kaban ala ka nan'o di yan mɔ mɛ ala banna ka minnu ɲa olu tɛ ɲa dɛ sefu la o tuma ko in bɛ nin cogo in de la k'a ɲɛ f'i ye jamana kow ka ca kɔnɔ ni min ye fanga sɔrɔ o bɛ ɲinɛ a jɔyɔrɔ kɔ n'o de f'i ye ne yɛrɛ ti taa kaliwa don maa ye a kɔrɔ y'o de ye wa o balo ye janfa ye i ye maa o maa dɛmɛ k'a kɛ faama ye ni laadiri tɛ a kɛlen faama ye a b'i janfa wa n'a b'i janfa muso de b'a kɔnɔ su wala a baarakɛɲɔgɔn dɔn walima min bɛ bila a ɲɛ ka t'e fɛ yen walima ni minnu b'u kɔ dɛ o de bɛ na don ni kuma dɔn a kan k'a turunnen ka bɔ yen kɔ min b'a ka fanga curu o fanga bonda joli joli o fama joli joli o bangi joli joli Mali kɔnɔ yan olu y'o kɛ ne yɛrɛ la bangi mais a bangi feere dɔ feerelen tɛ bangi a tun bɛ sow jɔ u ye ne taara u ye n dara n y'a f'u ye se wɛrɛ tɛ n ye mais n'a ye n dara ala b'a kɛlɛ dɛ a ka bangi a bɛ feere ka fara bangi wɛrɛ kan mais bi n'i b'a fɛ k'a ɲini fɔ n'i taara BMS fɛ yen n tɛ i t'a ye bilen ala ka barika don BMS la n'i y'a kɛ dɔw bɛ fara i ka denw o kɛra yan transportw bɛɛ yan terrain ni fɛnw olu ye ne taara ye fana n y'a f'u ye n'an y'i dɛmɛ n'i ye n taara ye ala b'i janfa an faso don o t'a la dɛ mais faso tɛ ne balo faso tɛ ne balo contraire ne b'a di faso ma de n bɛ vieti ta n bɛ assurance ta n bɛ viti technique kɛ au contraire jamana kɔnɔ société o téléphone min ne wele ne bɛ min don o société kun kalo la a ka ca $20,000 ye donc anw bɛ jamana balo de mais jamana t'anw balo donc anw tɛ foyi k'an yɛrɛ ma fo n'u y'a ɲin'an na maa n bɛ min kan ni ala cɛ ala b'o de dɔn mais k'a fɔ ten ko
kɔrɔnfɛla kalayara dɔnnibaw la munnaw tɛ nin kɛ ni min y'o fɔ e nɛ cira 2 ye de e dangatɔ i taara nafolo ɲini wa tunga fɛ e taara ɲini i b'i fa ni ba de balo mais i ka hɛrɛ siraw ma anw gɛrɛsɛgɛ kɛra kala ye ala ye dɔnni min d'an ma anw min'o fana cɛ k'o ji ten ko faso a faso bɛ maa la de n'a ka di an ye san ti an carte d'identité ta Côte d'Ivoire an ti kɛ Côte d'Ivoire ɲɛ yan maliyɛn bɛ Côte d'Ivoire o man ca maa 100,000 faso bɛ mɔgɔ la faso tɛ silamɛ la donc ni i bonyana jamana min kɔnɔ ka bonya da i kan faamaw k'i dɔn i b'a k'u ye parce que i bɛ s'a la mais k'a k'u ye ten k'e faso bɛ min o tuma na anw mako bɛ min na o de ye maa ye maa min bɛ se an ma ka bonya d'an kan k'an ye fasoden ye n'o kɛra an fana b'an yɔrɔ yira mais ni bonya ma d'an kan an ka foyi putere t'a la an ka foyi t'a la an bɛ an ka silamɛ ɲumanw na ka na n'an ye min fɔ min nara la a kɛ n'i y'a kɛ ala b'i kisi baara in bɛ n jogoro futinɛ jamana kɔnɔ solution b'a la mais e wulilen ka jɔn sɛgɛrɛ ko futinɛ bɛ jamana kɔnɔ a ye dugawu kɛ a ye sarakatu bɔ pour que futinɛ ka dafaga e y'o ye min n'i y'a ye ne kɔni m'a ye u tɛ se mɔgɔ ma u dalen bɛ min na kuma don don o don kuma wɛrɛ jamana kɔnɔ n'i y'a sɔrɔ k'olu bɛ ka se maa ma maa dɔ bɛ a ka dugawu bɛ minɛ ani ala cɛ maa dɔ ka dugawu bɛ minɛ n'u sera olu ma ala bɛ bɔda di koyi an faso de ye jamana ye ala k'a suma ala ka barika don a la Seku Amadu Sidibe Baniwa Amadu an bɛ dugawu kɛ kuma b'i fɛ Seku o tɛmɛnen kɔfɛ i b'a fɔ i da magara fɛn na se bɛ wagati korona ka ban an ka kɔrɔn kɛlɛ solution b'a la wa futinɛ si ma da ala fɛ ni solution t'a la anw ye ala ka jɔnw de ye an tɛ bagan ye o solution b'a la solution fɔlɔ jɔ o ye maaw a ye kuma bɛɛ fana kana bila i kun na k'e bi kɛ fɛn ye ala ye dɔ da o bi sa o ti kɛ fɛn ye dɛ ni bɛɛ ko k'a kɔni bi kɛ fɛn ye ka ban jamana tɛ yen bilen kelen a solution 2nan maa dɔw bɛ yen ala ye dugu dɔw da hali n'i y'a sɔrɔ seli ti kɛ bamanan dɔw bɛ yen n'olu y'a fɔ ala ye ala b'o lamɛn hali n'a ma alijinɛ d'a ma lahara karamɔgɔ dɔw bɛ yen n'o y'a fɔ ala ye ala b'o lamɛn mais n'a ye bɛɛ yɛrɛ gɛsi bere kelen na k'a kɛ komi foyi tɛ yen aw ye tubabu sɛbɛn min kalan k'o dɔrɔn de bɛ yen n'o kɛra ala b'a bila tasuma rɔ a tɛ se k'a yɛrɛ bɔ n'o tɛ nɔri kɛlɛ ka dɔgɔ dɛ hali guerre mondiale solution sɔrɔla la jango nɔri kɛlɛ tɛ putere ni o kɔrɔ guerre mondiale solution sɔrɔla la mun ye solution sɔrɔ a la ala ka dɛmɛ nana tuma min na tasuma ji kɛra a la a ma kɛ yan fɛn min na n'o ye n ko ye ala ka jɔn ɲuman dɔw ye ala ye dugu dɔw to yen ala kira Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ala kɔni t'i man dɔw halaki e kelen de kama ali m'a fɔ ale kelen yan Muhammadu ye min ka fisa fɛn bɛɛ ye diɲɛ dara min kama diɲɛ bɛna wuli a kanu kama ka taa alijinɛ la a kanu kama n'i banna la ala b'i ta cɛ jahanɛmɛ kɔnɔ a dara fɛn o fɛn na daw la yɔrɔ dɔw b'a fɔ ko Muhammadu ma k'a ma yiri di mɔgɔ ma a ma nasi di mɔgɔ ma a ma nin kɛ o ye ka faamu de ye o ye kungo de ye anw ka ala tɔgɔ n'a bɛ se mɔgɔ o mɔgɔ ɲɛ k'a tobi k'i ko k'i mu ka siji nɔ k'i ko a rɔ n'a bɛ mɔgɔ ɲɛ anw ye anw b'o de kɛ mais an tɛ yiri sɔn an tɛ foyi de sɔn an tɛ fɛn wɛrɛ bato min tɛ ala ye maa m'a dɔ fana an bɛ yiri in ko k'an ɲigi da ala kan n'i ko ka fɛn bɛɛ to ala ma ko ka ala yira mɔgɔw la bon mɛ min kɔni yira i ka moto kura sa dɔrɔn i k'a jɔ k'a fɔ bon moto n'i yira ala la a to sirada la i ka taa so kɔnɔ n'i nana sɔrɔ yen ka tigɛ n'o cɔri i n'a dɔn ko ja ala tɛ jigin n'a jɔ moto kɛrɛfɛ barema ba i ka butiki e min ye commerçant ye i ka butiki dayɛlɛ i k'a bila yen k'a fɔ ala n ye butiki yira i la n taara so n'i nana sɔrɔ yen sini dugawuden dɔ fana bɛ ka ala deli kɛ ka butiki dayɛlɛlen sɔrɔ n'a ma taa n'a kɔnɔ fɛn bɛɛ i n'a fɔ a ɲɛna o tuma a ye da ala la ala ye fɛn minnu fɔ a k'a yɛrɛ dɛmɛ n'a ye solution bɛ mali kɛlɛ in na solution min b'a la anw bolo malidenw ka kuma ɲɔgɔn fɛ ka sigi ka kuma ka tila ka bɛn ko la bɛɛ kana jati kɛ bi kɛ faama ye bɛɛ tɛ kɛ masakɛ ye bɛɛ tɛ kɛ dugutigi ye jango jamanatigi wa bɛɛ tɛ kɛ nafolotigi ye bɛɛ t'i dahirimɛ sɔrɔ jango ka nafolo mara o tuma nin tun bɛ n fɛ k'a fɔ asalamu aleykum wa rahmatulah a juru ka ala la ala ka jamana sɔrɔ amina malama bi fayida kɛnɛ an tun bɛ kungo kɔnɔ an ni Seku Amadu Sidibe Baniwa Amadu la an b'a fɔ a ye a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ